An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw danga na bi kunnafoniw la kumabaw filɛ nin jɛɲɔgɔnya baara min bɛ Mali jamana ale ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya ko nasiraw fɛ an bɛ donni min na i n'a fɔ bi o cakɛɲɔgɔnyaw bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ. Novembre kalo tile 26 bɛ laɲɛnamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o taara ka ɲɛsin bɔlɔnkɔnɔ denmisɛnninw ma u k'o ma ko journée mondiale des enfants des rues ni ne ye bi kunnafoniw la kumabaw ye. Aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Centre Mardianiare ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma ni tɔnden maa 50 bolo donni ye finikala baara nasiraw fɛ kalan min ni o kuntagala taara san 3 ani kalo 6 bɔ ɲɔgɔn la o kalan kuncɛliw kɛra ni jɔnjɔndiw ye min kɛra ka ɲɛsin kalanden ninnu yɛrɛ ma o kadara kɔnɔ kalanden ninnu ye hakilina ta ni ka taa diplôme ninnu bonya ni a karama da an fana karamɔgɔ kɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Aidara a ka denbaya la nin baara in bɛ sereyara maa min fɛ o de ye Luti Sidibe walasa ka faamuyali sɔrɔ a tɔ la Kafunɛ Bacili bɛna walawalali k'an ye o kan. San 3 ani kalo 6 kuntagala kɔnɔ Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section tɔnden sifinaka 50 olu ka dɔnniw kankuruyara bolola baara sira dɔ kan ni o ye mɔdi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kalanna fini tigɛcogo a kalancogo broderi kɛcogo modèle bɔcogo ani style bɔcogo kunkan cɛw b'a la musow b'a la kalannen fara kalanbali kan a bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛna ni nin baara dege in ye Centre Mardianiare b'a fɛ ka ni sifinaka ninnu ka baara sɔrɔ teliya u ka se k'u yɛrɛ ta u yɛrɛw ye kalan bannen kɔfɛ sani u kelen-kelenna ka tu u bolo bila u ka caw la u y'a kanu ka fara ɲɔgɔn kan ka fara Centre Mardianiare ɲɛmayaso yɛrɛ kan ka na diplôme ninnu ta ka bonya da karamɔgɔ Haidara kan ale min sababu la ni Centre Mardianiare ɲɛmayaso y'a kanu ka nin bursi ninnu ta ka di fufalaki ka se ka na duwawu ɲini ani ka bilasiralikanw sɔrɔ u ka baara timɛko ɲumanw na don n'a nataw kɔnɔ. An nana bonya de la karamɔgɔ fɛ yen parce que Centre Mardianiare kun ye layidu ta ka kalanden dɔw dege tigɛli ni kalali ani broderi la donc u ka kalanw kun cɛla an nan'o diplôme bonya de la karamɔgɔ fɛ yen awɔ nisɔndiya sɔrɔla parce que a y'a yira na k'a fɔ ale bɛ ka dɛmɛ min kɛ jamana kɔnɔ an fana b'o dɛmɛ kelen de la n'o ye halisa ka chômage kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que nin kelen o kelen degela baara min na u taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ u bɛ se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ a cɛman fara musoman kan. An nana duwawu ɲini karamɔgɔ fɛ ka duwawu kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ka hakilila ye min ye o de ye anw yɛrɛ fana ka hakilila ye parce que karamɔgɔ ka hakilila ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka se ka balo u wɔsi de la k'a sɔrɔ u ma mɔgɔ tɔɲɔ u ma don mɔgɔ gasi la bon Mardianiare fana ka hakilila ye o de ye Mali den bɛɛ ka se ka baara kɛ ka balo u wɔsilo de ye Mardianiare ka hakilila ye donc o hukumu kɔnɔna na Mardianiare ye layidu ta k'a fɔ Amsar Din ani Ata Islam ka mɔgɔ 50 d'u ma a bɛ bɛn mɔgɔ 100 ma k'o kalan u ye fu mun b'a to maa minnu bɛ yen ni diinɛ kanu b'u la u ka kanu in bɛ se ka timɛ fo ka taa se u ka saya ma cogo min na parce que hali ni diinɛ ka di ye ni fɛn t'i bolo i bɛ se ka ye fɛn dɔ la mun bɛ na ni an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛni ye mais ni fɛn bɛ bɛɛ bolo Ala yɛrɛ ko k'an ka bɔ misiri kɔnɔ k'an ka taa baara kɛ donc o de la an ye bourse 50 di Amsar ma ka u ka kalandenw kala cɛw ni musow u ka se ka baara kɛ ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ nafa k'u somɔgɔw nafa. Sifinaka mɔgɔ 50 minnu ni olu garijɛgɛ donna baara dege in na ka bɔ Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka section kɔnɔ u ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin sababu ɲuman ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Mali silamɛtɔn haut conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma ka labana ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di centre de formation Mardianiare ma olu minnu sɔnna ka karamɔgɔ Haidara bonya ni nin baara dege in kɛli ye a hɔrɔma kosɔn. Bon an kɔni bɛ Ala de fo ka waleɲuman dɔn parce que an laɲini tun ye min ye Ala sɔnna o sabati la danaya dara anw ma hakɛ minnu kan ka taa formation na centre Mardianiare la Ala sɔnna danaya in mina Ala ka dɛmɛ ni an ɲɛmɔgɔ ka bilasirali hukumu kɔnɔna an sela ka danaya in minan fa donc o minan fali bonyamasegin an nana kɔnɔ dɔ kɛ an karamɔgɔ la parce que ni fɛn ka bɔ ale bolo
o ye adamaden dalakan de ye n'i ko n bɛ nin kɛ f'i ka se k'a kɛ bon vraiment anw k'a fɔ ko an bɛ karamɔgɔ jigi fa an ka tila ka se ka o waleya vraiment o ala tanu ni o ala fo ani bonyamasigi ale yɛrɛ ma o de an se yan su in na ala sɔnna an taara formation kɛ fɔ diplôme sɔrɔla o la ɲɛ jɔlen bɛ anw de la o la diplôme sɔrɔlen kɔ n'anw sera ka baara kɛ ka cɛsiri kɛ ka diplôme in jɔyɔrɔ yira o de b'a to sini centre baarakɛlaw bɛ se ka dusu ta ka mɔgɔ wɛrɛ ta anw kɔfɛ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ani ka centre Marijɛ Ɲare mɔgɔw fo ani ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo ne ye Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara ye ne y'an jɔlen bɛ nin kɛnɛ in kan bi an bɛ sewa an content don c'est grâce à lui an karamɔgɔ bonya de kama anw sera ka nin baara in kɛ bi bon centre Marijɛ Ɲare y'an ta k'an former kalali la san 3 ani kalo 6 an y'o de kɛ san 3 ani kalo 6 a ma nɔgɔn mais a y'an ta k'an former fi sabilillahi karamɔgɔ bonya n'a hɔrɔma kama bon karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye nin bon muso bɛɛ lajɛlen ka kuma de don k'a lase bon ne bɛ weleweleda kɛ bɛɛ lajɛlen muso si kana sigi k'i bolo fila da i sen kan n kalanna o n ma kalan o t'a la dɔɔni kankuriyali ko ani baara ko ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara hamina ko dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnniyala sifinakaw ka baara sɔrɔ o de kama centre Marijɛ Ɲare y'a kanu ni ka bourse 50 di sifinaka 50 ma Bamako alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka section kɔnɔ k'olu ka dɔɔniw kankuriya ka ɲɛsi fini kalancogoyaw ma k'o kɛ bonya ye ka taa karamɔgɔ Hayidara yɔrɔ cɛɲɔgɔnya baara min bɛ Mali jamana ale ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya baara nasiraw fɛ a bɛ ka fanga sɔrɔ an bɛ donni min na i ko bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛ ka baara in bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye bɛnɲɔgɔnya baara ye Mali ani Chine ni ɲɔgɔn cɛ u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan walasa ka diɲɛmaa labɔ a kalama u ka baara kɛtaw kan nin baara ninnu bɛ seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Maretu Jalo de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Male an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ Chinois dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ mission na Mali kɔnɔ maa 24 infirmières ni médecins u bɛ bana sugu bɛɛ lajɛlen furakɛ ni u yɛrɛ ka furaw ye ani subahana mansin kologɛlɛnw minnu yɛrɛ bɛ bana sɛgɛsɛgɛ ka bɔ banabatɔ fari la yeko kelen muso 11 b'a la u ka mission ye san 1 ye hôpital du Mali kɔnɔ o min ye u dagayɔrɔ ye o hôpital du Mali de ye nin don in kɛrɛnkɛrɛn ka kunnafonidilaw wele Chinois ninnu ka u ka baaraw ɲɛfɔ walasa diɲɛmaa ka faamuya ni k'a dɔn ko baaraw bɛ senna hôpital du Mali kɔnɔ yalayalaw sen fɛ Chinois y'u ka baarakɛminɛnw yira ni ka welewele dakan bila banabatɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ barisabula i dan ye ka tige ta ka don hôpital du Mali kɔnɔ a tɔ bɛɛ lajɛlen ye fufalaki ye hali furadi bɛ o la an bɛ comme i n'a fɔ duba de bi Maliens ani Chinois an bɛ Maliens de bi minnu bɛ na olu de kan ka se k'a fɔ n'a ka ɲi ou a man ɲi mais an yɛrɛ hakilila la depuis 100 ans an bɛ yan baara min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ a ɲɛma wa a baara ka ɲi nka an tun b'a fɛ ka min fɔ a baara in ma daminɛ yan dɛ a baara in daminɛna depuis pratiquement Mali ka indépendance la u y'a daminɛ Marikala Kati ani Sikaso ni hôpital jɔlen de u farala ɲɔgɔn kan n'a yan wa Ala barika la depuis u farala ɲɔgɔn kan a ma fɔ ɲɔgɔn kɔ a ma tigɛ ɲɔgɔn na hakilila banabatɔ minnu bɛ na yan olu fana ma tigɛ anw na u bɛ baara la n'i ye service fɛn o fɛn ta hôpital la yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ Chinois dɔ b'a la u ni Maliens kelen bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ walasa an ka banabatɔ ka se ka kɛnɛya wa an bɛ layidu fana ta ko a bɛ continuer an bɛ ka kɛ cogo min na don o don kalo o kalo san o san an bɛ dɔ fara a kan an bɛ dɔ fara cɛsiri kan walasa olu mana b'u ka so kanko b'a la diinɛ ko b'a la mais an bɛ cogoya bɛɛ kɛ pour que n'u nana an ka se ka ko nɔgɔya u bolo walasa u ka ɲinɛ o kɔ walasa u ka baara kɛ ka ɲa spécialité minnu bɛ yan anw fɛ yan nɔ pharmacie minnu bɛ baara kɛ pharmacie la i n'a fɔ minnu bɛ furako ɲɛnabɔ olu bɛ yan minnu bɛ ɲɛw furakɛ u bɛ yan minnu bɛ tulo ani da kɔnɔna minnu b'u furakɛ u bɛ yan radiokɛlaw bɛ yan échographie ko bɛ yan laboratoire i n'a fɔ joli sɛgɛsɛgɛ ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min na o dɔ bɛ yan dusukun minnu b'o baara kɛ o dɔ bɛ yan wa cancer yɛrɛ minnu b'a o baara kɛ o dɔw bɛ yan donc n'i y'a ye u b'an ka service pratiquement u b'an ka service bɛɛ la
wa u bɛ s'u ka baara la mɔgɔw la faamuyalen yɛrɛ de don minnu bɔr'u ka so ka na yan nɔ. Banabaatɔw y'a yira k'a fɔ Chinois ka baara ninnu ka di u ye hali k'a dan nisɔndiya min bɛ kɛ k'u kunbɛn o bɛ caman bɔ bana funtɛni na k'aw ladɔnniya fana k'a fɔ Chinois ninnu ni Malien dɔgɔtɔrɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa olu fana ka dɔnniw ka kanguruya yanni mission ka ban tile o tile u bɛ consultation 1000 ni kɔ de kɛ ka fara opération dɔw kan. Vraiment c'est bon, c'est très bien depuis n'an ye Chinois y'a daminɛ an ma jɔ n'i y'an jɔ ni peut-être fɔ n'a sɔrɔ panne bɛ yen sinon k'a fɔ mɔgɔntanya na ressources humaines tanya na non o problème m'an sɔrɔ vraiment an b'u fo dɔrɔn k'u fo parce que ni Chinois kun tɛ 2014 an kun tɛ se ka baara kɛ cogo si kan parce que physicien a formeli ka gɛlɛn donc et puis n'i ko k'i b'a lanati a wari ka ca. Donc, on sait qu'à Barak, ni physicien, physicien médical. Donc, vraiment, on allait en sur place et en barada on fait. À présent, baraka on fait, on a folie. Parce que nous, on était centré de care. Toujours est-il qu'il y a une coopération à Kassinzi, donc à Faraka. Olasa, yani Chinois nunu nga dugu bila bɛɛ ka wuli ka t'i yɛrɛ furakɛ. Chinois ka mission ni ye a siɲɛ 26 ne an ka Mali kɔnɔ. A bɛ don an ka jamana gouvernement ani Chine gouvernement ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. Kɛnyɛrɛ jɛkulu min ɲɛsinnen don jamanadenw dɛmɛni ma Hibiscus a tun ye hakilina dɔw sigi sen kan ka projet dɔw dɛmɛ Mali jamana kɔnɔ ya kɛrɛnkɛrɛnnenya na Gao, Kidal ani Bamako. O baara ninnu sigira sen kan ni bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilali ye Modibo Keita la novembre kalo tile 26 a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana ministre bolo min ka caw ɲɛsinnen don jamana ka cakɛyɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. A sereyara maa min fɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Samaira Sanogo de tun bɛ a n'a ka jatala Samba Traoré fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Ni tɛgɛnɔbila min filɛ ka kɛ cɛkadɛ fɛ min bɛ wele ko unité de gestion du programme harmonisation et innovation au bénéfice des initiatives de la société civile d'utilité sociale bakuruba la Hibiscus ni o ka wulikajɔw ɲɛsin mɛ jamanadenw mɔ ka sanga ni o ka hakilinaw ye minnu bɛ don jamana yiriwali kadira kɔnɔna na ani organisation de la société civile bénéficiaires ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔfɔ musakako la ka ta ka ɲɛsin jamanadenw ka projets mɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwali baaraw la. An ye a ɲini ka welewele bila tɔnw ma ko an bɛna tɔnw dɛmɛ walasa u k'u yɛrɛ yiriwa e tɔnw y'a diya an bolo tɔn caman ba y'i kanbɔ walasa k'u sen don nin baara in na an y'a ɲini ka kɛ tɔn ye tɔn minnu bɛ nin na tɔn minnu n'u bɛ ka wulikajɔ la u ka sigidaw la tɔn minnu su ni tile u bɛ wulikajɔw la baaraw la an'u yɛrɛ ka sigida baaraw la donc an y'o tɔn ninnu de fɛsɛfɛsɛ Mali fantan 4 bɛɛ la ka taa Bamako ka taa fo Kidal a bɛɛ hali région kura minnu bɛ an ye mɔgɔw sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔna la ka se k'u dɛmɛ. Dɛmɛ taara ka ɲɛsin maa minnu mɔ o nisɔndiyalen ye bonya ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin baara in kɛbaw mɔ ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la ko ni dɛmɛ kɛwale min filɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ka hakilinaw ma a n'a kɛ sababu ni ka ni kura fiyɛ u ka baaraw la ala ma sɔn mɔ laɲini kɛra ni hakilina min ye baara in na waleya ka se o mɔ. A nisɔndiya ka bon a tɛ se ka ɲɛfɔ kabini PAOSCD la an bɛ appuyer Union européenne fɛ avec Hibiscus ani PAOSCD an b'u remercier k'u wali ɲuman dɔn fana an ka association bɛ baara kɛ nutrition de la ka denmisɛnninw dɛmɛ ani musow o de y'a sinsin yɛrɛ ye. A kɛlen ko k'a ɲini jama fɛ an ka sanga kile tasibila kɛ ka ɲɛsin an balimaw mɔ minnu ni tora jamana kumabɔli baaraw la ministre min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ réforme institutionnelle mɔ fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛbɔlu ma a y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ ko nin ye kɛwale ye min ni tare ka kan baw société civile mako bɛ dɛmɛna walasa hakilina minnu bɛ ta o fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ka lafiya mɔ o bɛ se yiriwa cogo min na. Nin ye dɔnba ye sabula a fɔ ma ko société civile olu mun ka baara bɛnnen don cogo min na u bɛ se ka wulikajɔw kɛ ka jamana marabaaw dɛmɛ u ka baara la ani cogo min na u bɛ se ka wulikajɔw kɛ ka jamana denw yɛrɛ k'u kunnafoni cogo min na u ka jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya jamana mara kɔnɔ u tɛ taa dɛmɛ kɔ a tɛ taa musaka kɔ donc an ka partenaire minnu bɛ yen n'o ye Union européenne ye olu ye jateminɛ kɛ ka euro wari 5 millions k'o bila
société civile organisation ka bolo kan walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na san damadɔ kɔnɔna la. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ni tigɛnɔbila baara min filɛ k'a kɛ Bamakɔ yan minnu taara ka ɲɛsin jamanadenw ka hakilinaw dɔw ma a bɛ fɔ ma ko initiative de la société civile ka ɲɛsin marayɔrɔw ma minnu bɛ Gawo ani Kidali kɔfɔ fo ka taa se Bamakɔ faaba ma. O baara in kɛra yɔrɔ wɛrɛ taw kɔfɛ i n'a fɔ Kayi, Kulikoro, Sikaso, Segu, Mopti ani Tɔnbukutu. RNAGM ka lajɛrɛba ta ko na baaraw kɛra ni o ye forum national ye Segukaw fɛ a kɛra nin kalo in tile 23 ka se a 24 ma walasa ka se ka kɔkɔrɔmadonni kɛ musomaninw ka hakɛw la. O baaraw kuncɛliw kɛra a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana minisiriso bolo min ka caw ɲɛsinen don kɛnɛya nasiraw ma o ka chef de cabinet. Nin baara in seriyara maa min fɛ Serifila Jabaramuso tɔgɔla Samayira Sanogo de tun don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali u ye fɛn min sɔrɔ an ka ɲɛmada o fɛ. Akili falen kɛnɛw ka sanga ni npogotigini ka ɲɛnamaya bɛ se dɔ bɛrɛ la a ka ja sɔrɔ bosoli baaraw bɛ se nɔgɔya a bolo cogo min na o min na kɛ sababu ye ni a ka se a ka ɲɛnamaya kɛ a sago la. Forum national de la jeune fille min baaraw ɲɛnamaya la Segu dugu kɔnɔna na ka sanga ni RNAGM ka wulikajɔw ye a baaraw kɛra nimisi wasa kɛnɛ ye. An ye baara min daminɛ tile fila baara n'a daminɛra sibiridon le 23 novembre ka kuncɛ bi a kɛra bonya ni basigi kɔnɔ a kɛra nisɔndiya kɔnɔ donc nisɔndiya min y'a to vraiment Mali denmisɛnninw bɛɛ bɔlen don région bɛɛ la kana fɔ k'u bɛna pogotigininw ka kuma fɔ pogotigininw ka gɛlɛya fɔ donc u y'a décidé ka projet dɔ bila en place sen kan projet min bɛ ɲɛsin pogotigininw ka kɛnɛyako ma projet min bɛ ɲɛsin pogotigininw ka baarako ma projet min bɛ ɲɛsin pogotigininw da donni jamana taɲɛ la démocratie taɲɛ la. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kadira kɔnɔna na a kelen falen kɛra npogotigini ka yɛrɛmahɔrɔnya sabatili baaraw de ma o de kadira kɔnɔna na ni 4e édition du forum de la jeune fille a kɛra hakili jagabɔ kɛnɛ ye walawalali sera ka kɛ denmisɛnninw ka hakɛ a ka ja npogotigilakaw ta la kosɛbɛ. An y'an da tu fɛn min na ka sanga ni RNAGM ka ni forum ye o ye musomaninw ka école ladon an'u ka to école la. N'an ko a ma accès et maintien des filles an da ser'o de ma gɛlɛya min bɛ musomaninw kan surtout u ka école ladon na ani u ka to école la fo ka taa diplôme sɔrɔ an da ser'o de ma. N'a ma ɲa k'a fɔ ko o bɔra jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka na tali kɛ ni hakili falen baara ninnu na maa minnu nana a baara kama o bɛɛ lajɛlen bɛ segin ni somɔgɔ sama ye baw faamuyali caman sɔrɔla ni tile fila baara in na. An ye nimisiwasa sɔrɔ sabu ka d'a kan mɔgɔw ye bɔli min kɛ donc vraiment an y'a ye k'a fɔ fana cérémonie senfɛ kuma dɔ fɔra faamaw fɛ min bɛ mɔgɔw nimisi wasa voilà vraiment an b'a jira k'a fɔ dans l'ensemble an nimisi wasalen don a ko la fɔlɔ. Réseau national de la jeunesse du Mali ka sanga ni a ka wulikajɔ ninnu ye minnu bɛ tali kɛ npogotigini ka hakɛ bɛ se sinsin cogo min na ani dɛmɛ ka kan cogo min na laɲini minnu bɛ o fɛ olu bɛ se kɛ sɔrɔ fɛn ye. Ka miiri ka hakilinata ta ka na hakiliw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan tile fila Mali denmisɛnnin bɛɛ tɔgɔ la ka kumakan damadɔ lase Mali autorités ma ne ɲɛna o k'an ka fɔ ka waleɲuman dɔn. Anw y'u ka kuma mɛn an y'a faamuya ni Ala na kɛra jɛna n'a ye an b'u kɛrɛfɛ u ye kuma minnu fɔ an y'a lamɛn n b'a lase ministre de la femme de la famille ma n b'a lase ne yɛrɛ ka ministre ma n'o ye ministre de la santé et des affaires sociales ye n b'a lase madame la première dame ma ale fana ɲiyɔrɔ b'a kuma kɔnɔ n b'a lase Mali autorité bɛɛ ma hakɛto b'o la salala wa salim. An ma ladɔnniya k'a fɔ ni 4e édition du forum national de la jeune fille min sigila sen kan réseau national de la jeunesse du Mali RNAGM fɛ a baaraw kɛra sababu ka délégué 135 de ka fɔ ɲɔgɔn na Segu, Sido ani Balazando ka bɔ Kayi marayɔrɔ kɔnɔna na Kulikoro, Sikaso, Segu ani Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Novembre kalo tile 26 bɛ laɲanamaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ don min ni a taara ka ɲɛsin bɔlɔnfɛ denmisɛnninw ma nin ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a bɛ maa ŋaniya ɲumantigiw bɛɛ lajɛlen wele n'i ye Mali jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ waleya don min ni a fanga ka bonya kosɛbɛ hali ni a y'a sɔrɔ faamaw ka wulikajɔ fanga ka bon a kɛlɛli la walasa ka faamuyali sɔrɔ nin don yɛrɛ nafaw la Marietou Diallo bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye o la.
Jateminɛw y'a yira k'a fɔ bi denmisɛnni miliyɔn caman olu de bɛ baara la bɔlɔnkɔlɔnnaw la. Dɔw lafililen no, dɔw fa n'u ba tɛ yen nɔ. Dɔw b'u yɛrɛ ɲini dantɛmɛwalew ɲɛ, dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ wariw ɲini ka se ka u yɛrɛ an'u somɔgɔw ka musaka misɛnninw kɛ. Gɛlɛya caman bɛ nin denmisɛn ninnu ka diɲɛnatigɛ taabolo la. Barisabula bɔlɔnkɔlɔnnaw la u ni gɛrɛgɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ. Dantɛmɛwale bɛ ta ka dɔw sɛgɛrɛ, dɔw bɛ don fɛn kuntansamaw la, dɔw yɛrɛ bɛ bana sɔrɔ. UNESCO n'ale ye diɲɛ tɔnba Nations Unies bolofara dɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don denmisɛn lakanali ma. Olu ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛnamaya don min ɲɛsilen don denmisɛnninw ka hakɛ lafasali ma. A siɲɛ 20 o ɲɛnamaya la san 2019. A yirala k'a fɔ jɛkulu caman bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ walasa ka denmisɛn ninnu ka bɔlɔnkɔnɔtoli kɛlɛ. A kɛra tubabula ye o, a kɛra farafina ye o jɛkulu ninnu bɛ ka caya diɲɛ kɔnɔ. U ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ don denmisɛnw lakalani hokumu kɔnɔ. U ka kalanko hali minnu yɛrɛ ni u somɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye u bɛ baara kɛ ka olu ni u somɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ fana cɛmaninw de ka ca bɔlɔn kɔnɔ. Barisabula bɔlɔn kɔnɔna yɛrɛ gɛlɛya fɛ musomaninw b'a ɲini ka gɛrɛ dɔ la walasa u ka lakana. A yirala k'a fɔ fana baara misɛnnin caman bɛ yen cɛmaninw bɛ don o la k'u to bɔlɔn kɔnɔ i n'a fɔ pinɛkɔli, feere, samarasire o n'a ɲɔgɔnna caman. Ka taa sɔrɔ musomaninw a ka ca olu ka kɛ dudɛmɛdenw ye. Jɛkuluw y'u u fara ɲɔgɔn kan k'u fanga kɛ kelen ye ni ka baaraw boloda baara minnu b'a to denmisɛnninw bɛ kisi bɔlɔnkɔnɔtoli ma. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan. Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don. Faransi kɛlɛbolo force Barkhane finitigilaka minnu ni olu bɛ ka an ka jamana sɔrasilakaw dɛmɛ ɲɔgɔn ya banbagancimɔgɔw kɛlɛli kadara kɔnɔ ka sanga ni sɔrasiya pankuruden ni hélicoptère 2 cunin sani dugu cɛ Mali jamana kɔrɛ yan fan fɛ. A kɛra sababu ye sɔrasi 13 nin binna. Hélicoptère ka binni kibaruya dara Faransi jamana fɛ ka bɛn ni tarata don novembre kalo tile 26 sɔgɔmadafɛla ye. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye waleɲumandɔ foli kɛ ka ɲɛsin kɛlɛkɛcɛba ninnu ma minnu ni olu ni binna Faransi jamana ye. Kɛlɛkɛcɛ 13 force Barkhane kɛlɛkɛcɛw la olu minnu ni tora Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni cɛsiri baara dɔw ye banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ. Sɔrasiya pankuruden 2 minnu ni olu cunna sani dugu cɛ n'u k'a ma ko hélicoptère ni sɔrasiw kun tilatilalen don a filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Maa 13 min ni o bɔnɛna a ni na force Barkhane kɛlɛkɛcɛw la o bɛ tali kɛ officier 6 sous-officier 6 ani caporal chef 1 k'u to u ka cɛsiri baaraw la banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ nin kasara in y'u sɔrɔ min kɛra sababu ye ka dansigi u ka ɲɛnɛmaya la. Waleɲumandɔn foli ani tasibila kɛra jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ ka ɲɛsin kɛlɛ cɛfarin ninnu ma minnu sɔnna k'u nin di faso kumabɔli la. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Beni dugukɔnɔdenw ma ka sanga ni ntɛnɛndon muɲugumaɲa ka waleya ye min sigira sen kan Beni dugudenw fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ye. A laɲinina Beni dugukɔnɔdenw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka bɛn ni ntɛnɛndon ye. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MONUSCO min n'o bɛ Kinshasakaw fɛ yen ka bɛn ni ntɛnɛndon ye olu ye lajɛrɛba kɛ min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ma jigin Beni dugudenw na ka sanga ni u ka murutiliw ye dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ. U ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko dugudenw bɛ ka muɲugumaɲa ka waleya minnu sigi sen kan Beni n'a dafɛ duguw la k'o bɛ ka kɛ ka sanga ni waati ye waati minnu na ni banbagancimɔgɔw ani maramafɛntigiw ka wulikajɔw tɛ ka kɔtigɛ kabini ni octobre kalo tile 30 fo ka n'a bila bi la. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MONUSCO min n'o bɛ Congo jamana kɔnɔ u y'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni banbagancimɔgɔw ka wulikajɔw ye u bɛ ka minnu ta ka fanw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin finitigilakaw ma o min bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dadigi kɛ sɔrasilakaw la. Banbagancimɔgɔw bɛ ka wulikajɔ cɛjugu caman minnu ta k'a ɲɛsin MONUSCO kɛlɛkɛcɛ banfulabulamantigiw ma ni wulikajɔ ninnu bɛna ka na bala lakana tigilamɔgɔ ninnu na o de bɛ ka kɛ sababu ye ni ka lakanabaliya walankata. An bɛ waati min na i ko bi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔni ye wele kɛ ka ɲɛsin duguden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bawo ko lakana fɛɛrɛ camanw de bolodalen don finitigilakaw fɛ ka se ka dɔ fara kɛlɛkɛcɛw kan ani ka dɔ fara kɛlɛkɛminɛnw kan ani kɛlɛkɛ fɛɛrɛw min bɛ kɛ sababu ye ka dansigi kɛ jugulamɔgɔw ka janfa la. O kadara kɔnɔ tarata don novembre kalo tile 26 o kɛra ville morte ye Beni dugu kɔnɔ dugu minɛlen don ka sumaya tɔn i ko jisuma dugudenw kɛlen don ni ka bɔ ka don nɛmɛ.
Sudan du Sud jamana ɲɛmaa kɔrɔ Umar El Beshir tɛna bila ka taa diɲɛ seleginaani kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI ka bolo kan tuguni walasa ka se ka taa ka kiiri kɛ ka bɛn ni novembre kalo tile 22 tɛmɛnen ye Général Abdel Fattah al-Burhan ye dantigɛli kɛ walasa ka se k'o kunnafoniya da a ka ca ni dɔgɔkun caman ye ŋunuŋunu kumaw kun bɛ ka caya k'a fɔ ko Sudan du Sud jamana ɲɛmaa kɔrɔ Umar El Beshir bena bila ka taa k'a tɛgɛ ta k'a di diɲɛ seleginaani kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI ma walasa ka se k'a ka kiiri jalatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni sigana waleyaw ye minnu talen don ka ɲɛsin ma k'a fɔ ko kɛlɛ kuma la a nɔyira mɔgɔ fagala adamadenya buruja waleyaw manganba min fana wulila Darfur ni joli camanw bɔnna ko a nɔna kɛ o sababu ye CPI kiritigɛso kun ka kan ka o kiiri min dayɛlɛ a kun kan k'o tɛna na bɔ tuguni bawo a bilatɔ tɛ diɲɛ seleginaani kiritigɛsoba ka bolo kan kun hali n'o y'a sɔrɔ a laɲininen don fan camanw fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka bila CPI kiritigɛsoba ka bolo kan nka Général Abdel Fattah al-Burhan ale ye dansigi kɛ o ŋunuŋunuw bɛɛ lajɛlen hakilinaw la ko Umar El Beshir tɛna kiiri diɲɛ seleginaani kiritigɛsoba Cour pénale internationale CPI ka bolo kan barisabu ka da kan ko wajibi tɛ Sudan jamana kan i k'i ka maa bila ka taa kiiri binakun kan CPI yɔrɔ Sudan jamana lasigiden min bɛ diɲɛ seleginaani tɔnba Nations Unies kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan tɛgɛnɔ bilalen tɛ Sudan jamana ani diɲɛ seleginaani tɔnba Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min ni o b'a yamaruya u k'u ka maa di o ka taa kiiri diɲɛ seleginaani kiiriko binakun kan bɛnkan sɛbɛn min bi o laɲini ni o ye accord de Rome ye k'o tɛgɛnɔ bilalen tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔgɔkun saba bɔ bi Sudan du Sud jamana minisiri ɲɛmaa ye taama kɛ ka ɲɛsin Darfur ma min senfɛ a taari ɲɛda jamana kɔnɔdenw kan mankan kɛra sababu ye ka minnu lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la min senfɛ jamana kɔnɔden refugiéw y'a laɲini ko kiiri ka tigɛ maa o maa ni o de kɛra sababu ye ni ka niw bɔn Darfur mankan waati k'o ka bila ka taa diɲɛ seleginaani kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI ka bolo kan walasa ka se ka kiiri ka ɲangi minisiri ɲɛmaa ni olu ka falen senfɛ minisiri ɲɛmaa Abdallah Andong ye hakilisigi di jamana kɔnɔden ninnu ma k'a fɔ ko baarabaw bɛ sen na walasa u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ta k'a don ba la jamana kɔnɔdenw bɛ se ka segin cogoya mun na u haju kɔrɔw ma o ka kɛ dususuma ye bɛɛ lajɛlen bolo cogo min an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Beshir a ka kiiriw bɛ ka tigɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ sigana min talen don k'a ɲɛsin a ma o ye k'a fɔ a nɔyira yuruguyurugu ni dungo juguya la a ka kiiri jaabiw ka kan ka bɔ ka bin kalo nata a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sigana wɛrɛw tara ka ɲɛsin a ma fanga dafiri min ni o kɛra sababu ye ka na ni a yɛrɛ ye fanga la a bi san 30 bɔ bi a jɔyɔrɔ kɛra waleya cɛjugu minnu ye o kow la k'a ka ɲangi ka da o fana kan maa bɛ se k'a fɔ ɲangiliwale min ni o sigilen don ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Beshir makɔnɔ o bɛ tali kɛ si kaso kan wali kelen peine de mort. kabini ntɛnɛndon novembre kalo tile 26 su ye nisɔngoya jira sigira sen kan Liban kɔnɔ kabini ni octobre kalo tɛmɛnen nisɔngoyaw tɛ ka kɔtigɛ Liban jamana kɔnɔ dugudenw bɛ ka bɔ ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni jamana marabagaw ka mara kɛko ye u bɛ sigana ta k'a ɲɛsin jamana maa ɲɛma minnu ma k'a fɔ ko yuruguyurugu yakubayalen don u fan fɛ dugudenw ka nin nisɔngoya jira in senfɛ min senfɛ nisɔngoya bɛ jira ka sanga ni yuruguyurugu ani jamana marako ye kabini ni jamana minisiri ɲɛma ye fanga bila ka bɛn ni octobre kalo tɛmɛnen tile 30 ye baaraw lasumayalen don minisiri ɲɛma nɔna bila ko dɛsɛlen ka sira sɔrɔ ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye nisɔngoya taama wɛrɛ sigira sen kan min senfɛ cɛ kelen ani muso kelen nin tora nisɔngoya jiraba ninnu cɛma beritu woroduyan fan fɛ kumana min na nisɔngoya taamakɛla ninnu bɛ bɛn u ka nisɔngoya jiraw la ni dugu sira bɛɛ lajɛlen kun minɛnen don u bolo bolimafɛntigi dɔ de diyagoya tɛmɛtɔ ni ka nisɔngoya jiraba jamakulu ninnu cɛci ka tɛmɛ mɔbili in yɛlɛnna maa 2 ninnu kan ni k'u bɔnɛ u niw na o de kɛra sababu ye ni ka siitiw fujinɛ n'u bɔra ka dugu bɔlɔnfurancɛw minɛ tuguni k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni maa 2 ninnu ka fatuli barisabu ka daa kan minnu bɔnɛna u niw na olu dɔw don. ka bɛn ni tarata don novembre kalo tile 26 ye Albani dugudenw jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ dugukolo yɛrɛ kasara binna Albani dugu kan n'u ko a ma ko tremblement de terre in kasara bonyana kosɛbɛ bawo ɲinini kunfɔlɔ baaraw y'a jira k'a fɔ maa 4 nin tora maa 150 olu de jogina kosɛbɛ dugukolo yɛrɛ min ni a solila ka Albani dugudenw lakunu tarata sɔgɔmada fɛ bɛɛ lajɛlen de ja wulilen ɲɛ yɛlɛnna k'u yɛrɛw ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tirana dugu ani Dures dugu kumana min na tremblement de terre
terre in be dabo immeuble belebele dɔ cuna ka jigi sɔmin kɛra dugukolo yɛrɛyɛrɛ in na kabiri ni su 2h wagati tirana dugudenw u ja wulilenw wulila ni ka sentɛgɛ minɛ ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ in yɛrɛ nun tara mer adriatiki babolo de kɔnɔ o ni tirana dugu be t'i jɔ kilomɛtiri 34 na dugukolo yɛrɛyɛrɛ in ye kasara camanw de sababuya Albani sɔrasiya minisiriso babu sentigi ka fɔ la dugukolo yɛrɛyɛrɛ in n'u ko a ma ko tremblement de terre k'a kasara bonyana kosɛbɛ immeuble ba dɔ cunen kɔfɛ tirana dugu kɔnɔ Jures dugu fana kɔnɔ dunanjigiso belebele dɔ fana firila étage 3 a bɛɛ lajɛlen cuna ka jigi ɲɔgɔn kan k'a mɔɲɔmɔɲɔ tirana sigiɲɔgɔn dugu de fana kɔnɔ ko cumana kasara bonyana in fana kurubɛnkaw fɛ yen nɔ cɛkɔrɔbala mɔgɔ dɔ a si bi san 50 sanfɛ ale jatigɛ ko jugu yi cun ka jigin ka bɔ sangaso jamba sanfɛ ni k'a nin tigɛ dugukolo yɛrɛyɛrɛ in waati an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan sɛgɛsɛgɛlikɛbagaw kɔni bi sɛgɛsɛgɛli la lakana tigilamɔgɔw fana bi cɛsiri baaraw la walasa ka se ka buna adamadenw nin kisi ani ka mɔgɔw wɔgɔbɛ ka bɔ bɔgɔw kɔrɔ ani so dafirilenw ni ɲɔgɔn cɛ jaabi min kɔni bɔra k'a bin fɔlɔ o bɛ tali kɛ maa 4 su yeli kan maa 150 olu jogina minnu cɛra daridari la k'o kunda n'u ye tirana dɔgɔtɔrɔsoba kan. O de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na min labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalo la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ.